kabini alamusa tɛmɛnen ni latigɛ yɛrɛ tala an ka jamana marabagaw fɛ ni ka yira k'a fɔ k'u na dɔ fara an ka nɛgɛjuru sira musakaw kan kabini o don kana se bi kɔni masa kumaw ciyalen bɛ kosɛbɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ nka maliden fanba kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min don ko u ka laɲini kɔni tɛ nin ye hali n'a sɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw tɛ ni latigɛ kɔni ta fu la an ka jɛkama dɔw lamɛn. Ni an ka dumuni sɔngɔ yɛrɛ ka gɛlɛya ma sisan jamana na kurantigɛ b'an bolo kurantigɛ b'an na su ni tile baaradaw bɛɛ jɔlen don a bɛɛ c'est-à-dire ça va pas du tout quoi n'a fɔra u bɛna nin fana ta ka fara an kan vraiment gouvernement k'a jateminɛ ne kɔni fɛ u ka nin ko nin jɔ fɔlɔ o de ye ne hakilinata ye. Ne hakilinata ye min ye ni jamana ka ɲɛtaga kɔni don kɔni ne kɔni bolo problème foyi t'a la an b'an ka jamana ɲɛtaga de kɔ. Crédit yɛrɛ la répondeur min bɛ kɛ o bɛ dɔ tigɛ i kun fɔlɔ donc o yɔrɔ la olu de kan ka jateminɛ ko la hali min bɛ tigɛ e yɛrɛ kun o yɛrɛ dɛmɛ dɔ ye fɔlɔ Orange Money fana la n'i taara i ka wari tali la n'i ye 2000 ta 20 bɛ tigɛ i kun donc o 20 yɛrɛ fana o fana tigɛlen b'i kun ka kɔrɔ donc hali o min fana filɛ u bɛ se ka jateminɛ ko fana la u ni Orange mɔgɔw de bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ se ka dɔ b'u ta la sisan sinon déjà k'an kɔni bɛ ka dɔ sara o. Wari ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ de dilan an kɛrɛfɛ jamana ninnu olu y'a nin daminɛ a mɛnna Burkina y'a daminɛ a mɛnna Niger y'a daminɛ a mɛnna i y'a faamu n'aw taara nin fɛ wa ne yɛrɛ kɔni bolo a ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ jamana de ni Mali n'a bɛɛ fɛn kɛra don o don min bɛ se ka sɔrɔ o bɛ miliyariw de o bɛ se ka baara dɔ kɛ an bɛɛ bɛ wasa a la. n'o tɛ forfait ni crédit ta o ye sɔrɔ de ye o bɛɛ frais ye quoi donc dɔ bɛna tigɛ o kun hali n'i ye 20 tigɛ o kun mais transfert la k'o to a cogo la hali ni 5 bɛ fara o kan o de ka di ne ye quoi o ne ka laɲini ye. An bɛ crédit minnu ta fo ka taa se an ka forfaitw ma a n'an b'an ka nafolo ci sira minnu fɛ Orange Money ani Move Africa o n'a ɲɔgɔnna caman dɔ na fara olu musakaw bɛɛ lajɛlen kan. Jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni latigɛ tal'u fɛ yaasa ka dɔ fara jamana wagandɛ nafolo yɛrɛ buguta kan minnu bɛna ta ka kɛ ka an ka nafolo sɔrɔ ko olu siraw kɔni labɛn fo ka taa se an ka jamana yiriwali yɛrɛ ma ni latigɛ in yɛrɛ na don bala waati min na o don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma jalatigɛ jamana marabagaw fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.